bɔ juin kalo tile 6 la ka taa a tile 30 la a ka ca ni sɔrɔdasi finitigi 7,500 ye minnu bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 12 ɲɔgɔnna la Senegal, Chad, Brésil, Italie, France, Royaume-Uni minnu sen donna degeli waleya dɔw kɔnɔna na Africa Lion 2022 Farafina waraw san 2022 n'a degeli kɛra Maroc jamana kan minnu n'u y'u ɲɛmada falajɛla jɛkulu tɔnba OTAN finitigiw fɛ ani Farafina keleya tɔnba Union africaine waleya minnu ni y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Israel jamana ko an ye bamanciya kɛwale ni dankarili jugu carili cayalenba de ye Farafina tilebiyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel cɛncɛnfuga kɔnɔna na AFP kunnafonidiso ye kunnafoni mun lase alamisa don. Wagner is in Mali. They are there, we think, in numbering several hundred. Amerik jalatigiba General Stephen Townsend dunia finitigiw ka ladegeli hukumu kɔnɔna na Farafina waraw mun ni a ladege Maroc sen donna la jamana mun lakodɔnnen no kabiri san 2004 be kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kirisi finitigi mercenaires Wagner minnu be Mali la Amerik jalabatigi ye waleya mun jateminɛ kosɛbɛ falajɛla OTAN ɲɔgɔnba sen fɛ dɔgɔkun nin kɔnɔ Espagne Madrid mara la. Dealt a severe blow to Russia. Russia, in fact, has already lost its international standing. Amerik jamana kuntigi Joe Biden kɔni y'a lase ko ka dɛmɛ ta ka bɔ Amerik finitigiw la ani ka kokoromadon kɛ ka ɲɛsin ka finitigiw boloma dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛw ye ani hakɛyaw ye Europe jamana kan ani ka fara a tilebiyanfan fana kan Espagne ani Italie jamana la ani ka ɲɛsin Farafina kɔrɔyanfan fɛ. Waleya wɛrɛw taara kunnafonidi dɔ sen fɛ Amerik lasigiden duniya keleya tɔnba la Linda Thomas Greenfield ko Amerik jɔrɔlenba don ani ka a sigi k'a kɔnɔ ka jateminɛ ko Mali furancɛ fanga mun bɛ fɛ ka MINUSMA ka jɛkulu nali bali jamana kɔnɔna na u ka wilikajow jamana fan bɛɛ an'u ka sariya kisɛw walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ ko n'u kɔni sɔnna ko waleya in kɛ ko waleya in bɛna dan kari sɔn kun kɛra waleya mun ma n'a bɛ fɔ a ma ko sofa sarati de force waleya mun ni Mali furancɛ fanga kan ka a bato a ye mun fara a kan.